بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. وعن سلمان الفارسي رضي الله عنه من قوله قال: لا تكونن إن استطعت أول من يدخل السوق، ولا آخر من يخرج منها، فإنها معركة الشيطان، وبها ينصب رايته. رواه مسلم هكذا. Hadith du jour: le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit: les endroits les plus aimés d'Allah sont les mosquées et les plus détestés sont les marchés. Salman al-Farisi radiyallahu anhu rapporte: ne sois pas, si tu le peux, le premier à entrer au marché, ni le dernier à en sortir, car le marché est le champ de bataille du diable, et c'est là qu'il hisse son étendard. Hadith rapporté par Muslim dans le livre Riyadus Salihin, le jardin des vertus. Balmao alako wa anna al-masajida lillah, misiru ye ala ta de ye. Ciden ko sallallahu alayhi wa sallam, yɔrɔ min ka di ala ye ni yɔrɔ bɛ ye dugukolo kan, o de ye misiru ye. Yɔrɔ min ka go ala ye ni yɔrɔ bɛ ye dugukolo kan, o de ye sugu ye. Ka d'a kan misiri ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min ala ka hinɛ bɛ jigi. Misiri ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min limaniyaw bɛ kurakuraya. Misiri ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min ala ɲɛsiran bɛ don mɔgɔ la. Misiri ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min ala kosuma bɛ yen, yɔrɔ min alabato bɛ yen, yɔrɔ min wajuliw bɛ yen, yɔrɔ min kalan bɛ yen. Misiri ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min adamadenw bɛ dilan, adamaden dusukun bɛ dilan, hakililajugu bɛ yen. Sugu ye yɔrɔ ye, yɔrɔ min adamaden dusukun bɛ tiɲɛ, nkalonw bɛ yen, nanbara bɛ yen, janfan bɛ yen, kaleliw bɛ yen nkalon kan, ka kale nkalon kan, o bɛ sɔrɔ sugu feere la. Tuma dɔ yɛrɛ, cɛw ni muso bɛ ɲagami sugu kɔnɔ. An b'a ɲini ala fɛ, ala ka hadisa ni ala ka faamuyakoɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an kanda, ala k'an jidi kanda la, ala k'an laban ɲɛ. An bɛ Allahu subhanahu wa ta'ala tanu, an bɛ ala barikada, an b'a ɲini ala fɛ, ala k'an kanda, ala k'an jidi kanda la, ala k'an laban ɲɛ, ala k'an dusukun dilan, ala k'an dusukun ɲɛ, ala k'an dusukun kɛnɛya, ala k'an dusukun nɔrɔya, ala k'an kɛ alijinɛdenw ye. Bi hadisa, ala ka ciden sallallahu alayhi wa sallam a ko: ahabul bilad ila Allah masajiduha. Yɔrɔ min ka di ala ye ni yɔrɔ bɛ ye dugukolo kan, o de ye misiriw ye. Wa abghadul bilad ila Allah aswaquha.
yɔrɔ min ka go ala ye ni yɔrɔ bɛ dugukolo kan o de ye sugu fiyɛw ye, lɔgɔ fiyɛw. Salman al-Farisi radiyallahu anhu a ka kumakan la a ko kana kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min bɛ don sugu kɔnɔ ni bɛ se, wala akhira man yakhruj minha, kana kɛ mɔgɔ laban fana ye min bɛ bɔ sugu kɔnɔ. fa innaha ma'arakatu ash-shaytan, ka d'a kan sitana ka jihadi yɔrɔ de don, sitana ka kɛlɛ yɔrɔ de don. wa biha yansib rayatahu, sugu de kɔnɔ sitana b'a ka a ka drapeau bila. ni hadisa nin bɛ Muslim kɔnɔ. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن للمساجد أوتادا الملائكة جلساؤهم إن غابوا يفتقدونهم وإن مرضوا أعادوهم وإن كانوا في حاجة أعانوهم. الله أكبر. ko misiru ka piliyew bɛ yen, misiru jɔsenw bɛ yen. almalaikatu julasauhum, mɛlɛkɛw bɛ sigi ni ninnu de ye. in ghabu yaftaqidunahum, ni u k'u yɛrɛ absente, ni u tɛ k'a ye misiri la, yaftaqidunahum, mɛlɛkɛw b'u yɔrɔ ɲini. wa in maridu aaduhum, ni o banana fana mɛlɛkɛw bɛ taa bɔ u la, mɛlɛkɛw bɛ taa bɔ u la. wa in kanu fi hajatin aanuhum, n'u bɛ makoya ko de la fana mɛlɛkɛw b'u dɛmɛ. Allahu akbar. an balimaw, misiri ka ɲi dɛ. an k'an jija an ka taa misiri la waati bɛɛ lajɛlen. an k'an cɛsiri ni misiri taga ye. an kana misiri bila abada. ko gɛlɛya cogo cogo misiri mana ka bila, banaw bɛ yen o, bana tɛ yen o, an ka taa misiri la. i ma ye ni seliwelikɛla almuadhin n'a bɛ seli wele, n'a ko hayya ala alfalah, venez au succès, a ye na kunnaja ma. kunnaja bɛ sɔrɔ min? o de ye misiri ye balimaw. misiri ye ala ka so de. mɔgɔ mana ka ala ka so bila fiyewu, korona kɔnɔ an ye ala ka so datugu, ka suguw dayɛlɛ. yɔrɔ min ka di ala ye ni yɔrɔ bɛ yen, o de ye misiri. dɔw ja fariya ka ala ka so datugu, mɛ sugu ma datugu dɛ. sugu tun fala kosɛbɛ, sugu ma datugu. an ma ɲini ala fɛ ala ka diinɛ faamu ko ma di an bɛɛ lajɛlen ma, ala k'an jiri dɔnniya nafama la. ciden sallallahu alaihi wasallam a ka jɛɲɔgɔn dɔ tun bɛ yen, Imran ibn Husayn. ale banana, a mɛnna bana la, mɛlɛkɛ taara ziyara kala, mɛlɛkɛ taara bɔ a la k'a fo mɛn a mɛn. mɛlɛkɛ y'a tɛgɛ da a tɛgɛ kɔnɔ de. Allahu akbar. Allahu akbar. n balimaw, misiri ka ɲi dɛ. an k'an cɛsiri ni misiri ye. an kana misiri bila abada. gɛlɛya nana cogo cogo an kana misiri bila. an kana an ka misiri datugu dɛ. an ka ŋaniya fo saya misiri tɛ datugu an ka jamana kɔnɔ. ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. ala k'an kanda. assalamu alaikum.